kunnafoni baro dɔ senfɛ Majed Al-Ansari ye a yira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya bɛ fan fila ani ɲɔgɔn cɛ kalo 5 kɛlɛ daminɛnen Bani Israel ani Hamas ni ɲɔgɔn cɛ. Hali n'a sɔrɔ hakili falen kuraw bɛ sen na kabi marisi kalo daminɛ na Caire jamana saba min bɛ kumaɲɔgɔnya ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye États-Unis, Qatar ani Egypte u ma se ka bɛn kɛlɛ lajoli bɛnkan dɔ kan mun bɛ se ka na ni mɔgɔ minnu minɛlen Gaza olu labilali ye kabi kɛlɛ daminɛli la. That did not happen. All of us were pushing towards that happening before the beginning of Ramadan. However, that did not deter. Fan fila bɛɛ wulikajɔ la yaasa bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ cogo min na an kɔni hakilila ye ni sunkalo kalo in kɔnɔ ni ale daminɛna ni dɔgɔkun na ni kalo kelen don ni laseli kɛra Ansari fɛ a y'a yira k'a fɔ ko when it comes to the expectations, I can't offer any timeline, sadly. Ko a tɛna se ka wagati fɔ pour que kɛlɛ bɛ se ka lajɔ wagati min kɔnɔna la. A kɔni y'a yira ko kɛlɛ in ko a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ kɛnɛ kan. Hamas ko ka marifaci lajɔ ani Bani Israel finitigilakaw olu labɔli Gaza kɔnɔ yanni bɛnkan ka sɔrɔ. Bani Israel fɛnɛ ko Hamas ka tɔgɔw d'a ma mɔgɔ minnu minɛnen don n'u ɲɛnama don hali bi nka ni kulu ko ale t'a dɔn mɔgɔ min bɛ nina ou bien mɔgɔ min sara tuguni u cɛ ma. تأتي في إطار حقيقة مجموعة من المبادرات لزيادة دخول المساعدة.